karamɔgɔ Dabatungara naamu ye waati 3 ye k'a ye k'a mɛn ni k'a kɛ 3 dafara bala cogo bɛ di Bojibate naamu min ye kɔnɔ dabɔlɔja 2 ye olu tɛ se ka ɲɔgɔn ɲɛ fiyɛ fiyewu Bojibate n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdangura o don Bojibate i k'a dɔn bi la ko maa mɛn cogo o cogo Bojibate ni hakili ɲuman b'i la galabu ɲuman b'i la i k'a dɔn a laban bɛ ɲɛnabɔ hali Bojibate naamu Bamakɔ ani Kayi ni ɲɔgɔn cɛ sigi kelen bɛ ka fɛn min kɔnɔ a b'i ni ka san 10 ani kɔbɔ o de ye terrain mankan ka bɔsa Bojibate masakɛ caman dɛmɛna u n'u jɛɲɔgɔnw Bojibate u y'a kɛ catiribɔ ni nkalon ni namara ye Bojibate i k'a dɔn ayiwa min ye terrain ye a kulela Bamakɔ gare la ni ka taa file fiyɛ ayiwa Kayikaw fɛ yen Bojibate nin kalo tile 10 ani 3 tɛmɛnen sɛbɛnnikɛla ko kuma in dun kun fɔra maa caman kun ɲɛna i k'a dɔn nkalon don min ye madame le ministre ye ministre Danbɛlɛ Madinɛ Sisɔkɔ Bojibate k'a dɔn ale yɛrɛ tun bɛ gare la kunungo i k'a dɔn ni k'a bolo kɔrɔta k'a fɔ terrain ka taama Bojibate i k'a dɔn taama kunfɔlɔ i k'a dɔn terrain y'a dasi kan k'a dasi ni ka t'i n'u fori Kayikaw fɛ yen Bojibate yɔrɔ o yɔrɔ n'a tɛmɛna ye ni o ye n ɲininka awa terrain jɔyɔrɔ ye walima terrain tɛmɛyɔrɔ ye hadamaden bɔra i ko dakɔnɔɲi ni ka terrain lajɛ i ko sogo sabula o kun fɔ mana nin ma kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko terrain ngolo min bɛ yen n'u k'a ma CC 2207 i k'a dɔn ayiwa min ye voiture de lit o de ye ayiwa terrain wɛrɛ minnu bɛ tugu kunkolo la u y'o den 7 a bɛɛ lajɛlen dilanlen kura de don k'o nɔrɔ a la Bojibate k'a dɔn a ka kolonkolon ni ka taa fo Kayi sɛbɛnnikɛla ko sɔgɔmada fɛ madame le ministre a kɛlen ka tabali gosi terrain bolola a ko k'i sen da accélérateur kan a kana fɛrɛ minɛ abada ni Kayikaw fɛ yen tɛ sɛbɛnnikɛla ko lajɛli kun don filɛli kun don sabula i k'a dɔn terrain kunkolo 2 min n'a tiɲɛnen jɔlen don a bɛ san caman bɔ wari ani hadamadenya ani cɛsiri de kɛra sababu ye terrain kunkolo 2 in ka dilan yanni kura minnu ɲininen bɛ Rusi jamana fɛ i yanni olu ka don Bojibate sɛbɛnnikɛla ko terrain kɔni wuli i k'a dɔn lajɛli de don taama in yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ passage ta ma daminɛ fɔlɔ donida ma daminɛ fɔlɔ lajɛli de don a taa ka segin n'a sɔrɔla fiɲɛw ani ɲɔngiri bɛ yɔrɔ minnu na olu ɲɛ ka se ka dɔn sɛbɛnnikɛla ko ayiwa taama in kɔni kɛra sababa ye minisiri yanni terrain ka wuli a y'a jira diɲɛmaa na a ka to ɲiniki fɛ nin ko in ɲɛni a n'a sabatili Ala ni jamanakuntigi ka wulikajɔ colonel Asimu Goyita o de ye cɛsiriba kɛ sabula layidu dilen don jamanadenw ma k'a fɔ camancɛ fanga a nakun ye yɔrɔ furali de ka yɔrɔ jɛ gɛlɛya misɛnnin gɛlɛya kumaba fɛn o fɛn bɛ yen fo n'u dɛsɛra n'o tɛ u n'a bɛɛ lajɛlen ayiwa lariwe Bojibate sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn an juruw ka cɛdenw min ye an ka techniciens ye Bojibate min ye mécaniciens ye terrain boliba kunbaba n'a mankan olu de kɔni y'u waa da nin na minɛnw fɛn o fɛn kun b'a jɛ a bɛɛ lajɛlen ɲinina ka na d'u ma Bojibate k'a dɔn jo kalo tile 13 nin na kɛ don gɛrɛngɛrɛnnen ye nin na kɛ don sanuma ye nin na kɛ don ye min na sɛbɛn tariki la sabula min ye ayiwa lajɛli ye nin ye Kayi ye a laban bɛ kolonkolon fo Diboli fo Dakaro Bojibate k'a dɔn o dabali tigɛtɔ don sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u tɛna da nin dama in siɲɛ kelen ma koyi u na taa ka segin caman wɛrɛ kɛ ka danganiya sɔrɔ ni ka da la k'a fɔ sira fa bɛɛ lajɛlen ka ɲi sabula nɛgɛsira yɔrɔ dɔw bɛ yen olu yɔgɔyɔgɔlen don Bojibate taa ka segin in bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn yɔrɔ min ni yɔrɔ min bɛɛ ni fiɲɛ bɛ yen a ko nka wulikajɔ kɔni bolo kan ani jateminɛ na Bojibate i b'a ye k'a fɔ gare kura gare kɔrɔ 19 ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi u ye gare 19 kɔni o labɛnna ka ban Bojibate k'a dɔn wulikajɔw ani awa cɛsiriw bolodara o terrain yɛrɛ jabalaba de ye Korofina u kɔrɔ min ma ko atelier centre n'o bɛ Korofina Bojibate yen kɔni dɛ minɛnkuraw ani pièce kura caman de taara ka n'a yɛrɛkɛ Bojibate a ko taa ka segin bolo kan pont dɔw fana bɛ awa furanjɛw la Bojibate i k'a dɔn awa boloma dara o pont lu kan Bojibate ka caman vali a ko awa min ye maa hinɛ ani tu kɔtɔ Bojibate k'a dɔn wulikajɔ bolo kan a ko nin kɔni ye hakilini kura ye terrain kɔrɔ
ngolo min wulila n'o ye CCR 205 ye ani CC aywa 2207 nin dere kungolo fila kɔni Buwajabate nunu mina dege nɔɔni fɔlɔ yani awa irusuw ka awa layidu dile ka tɛmɛ ministre kɔni y'a jira maliden bɛɛ lajɛlen kan k'i jija Bamakɔ ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ terrain matarafabaw ani terrain baarakɛlaw Buwajabate i k'a dɔn sogo k'a ka kɛ tiɲɛ ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura karamɔgɔ de bɛ n tɛgɛ don joona Mali Flash sɛbɛnnikɛla n'o ye Mayimuna Jalo a ko sama ni mun bɛ Mali ni Konowari ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ daba tugura nin ko in a tiɲɛ na ngalon a ko a baara ta an ka da an ka jamana ɲɛmaaw la karamɔgɔ daba tugura min ye camancɛ fanga ɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta n'a ka fanga bulon u ye wulikajɔ min kɛ an ka jamanadenw ye karamɔgɔ daba tugura nin b'a yira k'a fɔ jamanadenw lakana ko nin b'a yira k'a fɔ baara bɛ ka kɛ sɛbɛ ani jamanadenw ka hakilina la sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamakɔ pankuru jigikɛnɛ na kari tɛmɛnen ne lakansara seliw tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ daba tugura pankuru dɔ kɔni bɔra Konowari ni ka kunda an ka pankuru jigikɛnɛ kan ni ka na ni Konowari sɔrɔsi ye sɔrɔsikɛ cɛ 49 min ye sɔrɔsiw nalen karamɔgɔ daba tugura hakilina mun bɛ u la ani min y'an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye i b'a ye k'a fɔ u ye majɛnkɛ finitigilaka minnu bɛ n'o ye ba polisilakaw ye olu y'u ka sɛbɛnw minɛ k'a lajɛ ni k'u ɲininka ni k'u sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ hors de mission o ma ye tigɛ kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura maa minnu jɔlen b'u ɲɛkɔrɔ sɔrɔsiw don sɔrɔsifini b'u la n'o ye Konowari sɔrɔsifini ye min ye sɛbɛnfura minnu b'u bolo n'o y'u ka passeport ye min kɔni ye mécanicien maçon électricien karamɔgɔ daba tugura ni kolokala kan dama dama de bɛ passeport kɔnɔna la u y'u jɔ k'u lajɛ ko nin bɛ se ka kɛ cogo di aw ye sɔrɔsi ye mécanicien électricien maçon soudeur o b'aw ka passeport la mun na n'aw ka jamana b'o baaraw kɛ anw ka jamana t'o baaraw kɛ ni maa min ye sɔrɔsi Mali kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura a b'a ka passeport kan ko militaire n'aw ta ye maçon ye anw ta t'o ye sɛbɛnnikɛla ko polisiw kɔni sigalen tuma min na u ye ntanan kɔni gosi ni ka kunnafoni ta ni ka bila ɲɛmaayaso kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ u ko nin kɔni ye janfa dɔ de ye an ka nin kunbɛn joona maa minnu nana a y'u minɛ joona joona k'u bila bɛrɛ la maa 40 ani maa 9 karamɔgɔ daba tugura a n'u bolominɛw minnu don o de ye dakabana marifa jugu ye marifa minnu bɛ n'o ɲɔgɔnna yɛrɛ t'an ka sɔrɔsiw bolo ka fara u ka kɛlɛkɛminɛn tɔw kan min ye Konowari sɔrɔsiw ye karamɔgɔ daba tugura u y'a yira k'a fɔ k'olu ka sɔrɔsiw kɔni nana baara kɛ ɲɔgɔn de kɔnɔ sabu min ye Nations Unies ka baara ye k'olu nan'o la Mali ɲɛmaaw fana m'a bila dagirinda la karamɔgɔ daba tugura an ye Nations Unies maaw ɲininka sabu min ye hors de mission t'u bolo olu dɔn bɛ nin ko in na wa k'u ka maa tɛ ni nali kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko siraɲɔgɔnya kɔni t'u ni Konowari cɛ ni nali in na hali n'u ni Konowari ye baara kɛ ka tɛmɛ waati tɛmɛn'o la nka ni maa 49 k'u da t'u ka nali la min ye Konowarikaw ye karamɔgɔ daba tugura u y'u kanabɔ tuguni u y'a yira k'a fɔ alimanw ka société dɔ bɛ yen o tuma ko tigɛdiɲɔgɔnya bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ olu ka daga yɔrɔ o tuma k'olu kan ka na o de lakɔlɔsi min ye kumakan a kɛra 2 ye tuguni Mali ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ daba tugura u y'o ko fana sɛgɛsɛgɛ o don in kama olu y'u yɔlɔ ka bɔ o ko la o tuma k'olu ma yamara di maa ma ka na hali n'u tilala ka bɔ an kɔfɛ tuguni sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko in na y'a furulen don karamɔgɔ daba tugura baara kelen hakilina caman de b'a kɔnɔna la min ye an ka jamana marabaw ye porte-parole du gouvernement ka kumalasela n'o ye colonel Ablaye Maïga ale y'a yira k'a fɔ ko Mali ye baara min kɛ karamɔgɔ daba tugura k'a kɛra sariya de kɔnɔ maa minnu nana u nana ni hakilina mun ye an'u kan ka baara min kɛ ani Mali ɲɛmaaw ka hakilina ye fɛn mun ye karamɔgɔ daba tugura ko majɛ belebele de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o tuma ko Mali sariya kɔnɔna la u bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye mercenaires ye tiɲɛnikɛlaw u wulila ni danajuguya ye u bɛn'o bolo da Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko colonel Ablaye Maïga karamɔgɔ daba tugura a ko maa ka bagabali t'an bɔ an kan kan maa tɛna an yiran tuguni karamɔgɔ daba tugura minɛn minnu b'an bolo kɛlɛkɛcɛ minnu b'an bolo Mali ye jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo karamɔgɔ daba tugura an tɛna an majigin maa si ye jamana tɔw b'u ka jamana ɲɛnamaya cogo min na dɛ Mali fana b'a ka jamana ɲɛnamaw ɲɛnama cogo kelen na karamɔgɔ daba tugura ni cɛ 48 ani muso 1 u bɛ bila sariya tigɛlamɔgɔw ka bolo kan min ye sɛgɛsɛgɛli ye karamɔgɔ daba tugura min ye gendarmew ye u bɛ k'u ɲininka kelen kelen an bɛ waati min na ko sisan aw nakun ye mun ye mun ni mun bɛ janfa kɔnɔ jɔn de y'aw bila ka na nka sɛgɛ kɔni tɛ min na dɛ kunnafoni dɔw bɛ karamɔgɔ daba tugura min jɛmɛ kosɛbɛ a yirala k'a fɔ u ka ministre kɔrɔ min sara n'o ye Anbaki ye min ye Ahmed Bagayogo ye karamɔgɔ daba tugura i b'a ye k'a fɔ maa dɔw tun b'o ka bolo kɔnɔ min ye u ka sɔrɔsifiniw kɔnɔna na karamɔgɔ daba tugura k'olu tun bɛ janfa belebeleba de la naamu mun b'i la de foyi i t'i hakili sigi
karamɔgɔ dɔ b'a kana nin i hakili sigi t'a dɔn dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o ye Mayimuna Jalo ye a ko an b'a kɛ ale ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ yen n'ale fatura maa min kɛra sababu ye k'o fara ɲɔgɔn kan dɛ i b'o tigi dɔn dɛ u k'o de ma ko photocopie photocopie ye Alasani dɔgɔkɛ di photocopie ale de bilalen bɛ sɔrɔsiw kunna an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Daba Tunkara k'ulu kɛlen don ka wulikajɔ belebeleba de kɛ min ye Konowari fini kɔnɔna na dɛ o tuma k'u fana kɛmɛ ka janfa belebeleba de boloda dɛ ko nin y'o maa dɔ de nalen Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a mana mɛn togo o togo a tiɲɛ na nkalon karamɔgɔ Daba Tunkara k'a na woloma ka bɔ ɲɔgɔn na nka min ye Faransi ye karamɔgɔ Daba Tunkara nin ko in bɛ daminɛ tuma min na sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ k'ulu fana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali ɲɛmaaw ye min fɔ ko mercenaires don nka Faransi o kuma bɔra da kɔnɔ sɔgɔmada fɛ wula fɛ tuguni k'u tugura Konowarikaw kɔ a ko baara kelen min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara bɛɛ bɛ k'i ta fɔ maa yɛrɛ t'a dɔn bilen sa min ye tiɲɛ min ye nkalon ye nka min kɔni an ka jamana ye an bɛ da an ka ɲɛmaaw la an bolo Mali kɔnɔ an bolo malidenw an ka ɲɛmaaw de ta ye tiɲɛ ye fɛn fɛn bɛ ka fɔ jamana kɔfɛ nin bɛɛ ye kolokalakan ye ni ɲɛmaaw y'a bila yɔrɔ min na karamɔgɔ Daba Tunkara an b'u kɔ ayiwa kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ Mali flash kɔnɔ Mayimuna Jalo ale ka sɛbɛnni don Bɔjumɛn bɛ bolo bɔgɔ ka don a don kɔni sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula o don Bɔjumɛn i k'a dɔn a wa janfa da ye nin ye nka mɛ o mɛn a ko na ɲɛdɔn min ye Umaru Angoyiba Baru kolondigi ale de ye nin sɛbɛn a ko de Bɔjumɛn kuma min Mali ni Konowari jamana bɛɛ lajɛlen bi sɔn i ta damafa a kuma tiɲɛ na nkalon k'a woloma ka bɔ ɲɔgɔn na Bɔjumɛn nkalon dalen don minnu na walima maa wɛrɛ minnu don a fɔlen don Bɔjumɛn olu y'u sama ka bɔ ko kɔnɔ ngangara ni ka tiɲɛ yɛrɛ da kɛnɛ kan Bɔjumɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛrɛjɛkulu min n'a bɛ cisɛligina ni jamana kunna o de ye ONU ye nkalonkun dara ONU na wa Abijankanw fɛ sabula olu ko ONU bɛ ninnu ka nani kalama wa ONU yɛrɛ de bɛ ko in ju b'a ju la Bɔjumɛn k'a dɔn kuma in ma bɔ a wa karila ka dɛnɛ sɔrɔ ONU ye communiqué kɛ ONU y'a jira k'a fɔ min ye nin sɔrɔsi cɛ 49 ye Bɔjumɛn k'a don ka taali Mali la u t'olu ka danganiya kɔnɔ u t'olu ka kutumu kɔnɔ wa u n'olu ma bɛnko la olu m'o ci o tuma Konowárikaw n'u bɛ kuma wɛrɛ fɔ u k'o fɔ o de jɛlen don nin kuma in kɔni fɔ ONU fɛ Alasani Daramani Ouattara a n'a ka cɛdenw ye u ye ɲɔgɔn ye joona joona boloda Bɔjumɛn ɲɔgɔn ye min n'u y'u fosi ka kuma kura wɛrɛw labɛn ka hakilina kura labɛn Bɔjumɛn k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ n'o ye MINUSMA ye MINUSMA fana ye kangari da kɛ n'u b'u ka kolokala ko la n'u b'u ka nkalon la u k'a ɲɛɲini kuma in sɔrɔla maa min da o de ma Olivier Awa Isil Gado o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye o min ye MINUSMA min bɛ Mali kɔnɔ olu ka wulikajɔ a n'u bɛ baara minnu kɛ u bɛna Mali kɔnɔ kutumu min kɔnɔ o ni marifa minnu bɛna i k'a dɔn marifa ni ninnu tɛ kelen ye kunnafoni di sira min bɛ kamalen yɛrɛ bolo n'u k'a ma ko Twitter i k'a dɔn a y'o lase sɛbɛnnikɛla ko nkalon ma kɛ fila ye min jɔra Konowárikaw la hali b'u sɛbɛn kɔrɔsɔ Alasani Daramani Ouattara a ma ɲɛ min kɔ min ye araba tɛmɛnen ye a ye tabale gosi min ye a ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ani minisiriw a y'olu wele Bɔjumɛn i k'a dɔn u y'a lajɛ tuguni k'u bɛ kuma wɛrɛ labɛn sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kunnafoni jɛlen nana sɔrɔ i k'a dɔn n'Afrique radio min n'u k'a ma ko RFI o nana kunnafoni jɛlen bɔ k'a fɔ nin ko in kɔni min filɛ nin ye Nations Unies y'a jira k'a fɔ nkalon don Bɔjumɛn n'u ka nkalon bɛ u ye nin kelen tiɲɛtigiya fɔ sabula New York kaw fɛ yen Bɔjumɛn kunnafoniw nana sandarama k'a sɛnsɛn k'a jateminɛ Bɔjumɛn k'a dɔn u nana hakilina kura min fɔ y'o dɔn wa o de ye awa pankuru kɛnɛ min bɛ n'u k'a ma ko Sahel Aviation Bɔjumɛn k'a dɔn o ye wulikajɔ ye wulikajɔ min n'o fana awa dunanw de bɛna o kɔlɔsi Bɔjumɛn o labanna ka t'u nɔrɔ o la o fana y'a jira k'a fɔ nkalon min kɔni ye olu ka cidenw ye olu bɛ maa minnu bila baara la a tɛ kɛ nin kɛcogo la hali n'a sɔrɔla olu bɛ maaden ɲini min minnu ka minɛnw kɔlɔsi Bamakɔ Bɔjumɛn kuma tɛ tɛmɛ olu ni maa ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ olu ni jamana de ni ɲɔgɔn cɛ Konowárikaw ka dalu di don jumɛn u y'a fɔ Abijankaw ye k'u ka maa bila ka na Mali la u y'u bɛnna jɔnni kan u ye jɔnni dɔ fɔ u k'o tiɲɛ f'u ye Bɔjumɛn k'a dɔn ɲɛma sɔrɔ o la o fana taara kɛ nkalon ye sɛbɛnnikɛla ko kɔni ɲaamina maa 49 ciden minnu bɔra Abijan Bɔjumɛn Mali faamaw ye min fɔ a ko laban o laban Bɔjumɛn k'a dɔn ko in bɛ taa jɔ o de la i ye tubabukan min fɔ mercenaires dɛ Bɔjumɛn a tɛ kɛ fo y'u kɔ
marifa kun bɛ ninnu bolo avion wɛrɛ kɔnɔ tiɲɛ ye ciden tiɲɛ ye kɔlɔsili nka avion fila maaninfin bɛ avion kelen kɔnɔ marifaw o nɔnɔ tɔw bɛ avion wɛrɛ kɔnɔ bɔ jabate o kuma mun ko b'i kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko in kɔni bara ka taa bolo min ka a gɛlɛyara u labanna tun ni ka nkalon da Allemagne jamana na Allemagnkaw fana kumana bɔ jabate sabula u ko nin soldats ninnu Allemagne de kun y'a ɲini i k'a dɔn sabula u bɛ k'a ɲini kuma caman jamana caman fɛ i k'a dɔn u kana nin baara k'u ye MINUSMA kɔnɔ sabula Allemagne ka fanfɛla bɛ yɔrɔ min u ka dumuniw n'u ka marifaw u bɛ sɔrɔdasi wɛrɛw de wele olu ka n'u kɔlɔsi u k'u ɲɛna jira Abidjankaw ko Allemagne de ye olu wele u kana nin baara in kɛ olu ye Allemagnkaw ko mɔrɔrɔ nkalon b'u da olu m'u wele n'olu bɛ ɲɛ k'u bɛ maa wele u b'a fɔ jamana de kuma bɛ tɛmɛ jamana n'olu ni ɲɔgɔn cɛ yalima Abidjankaw u y'u wele don jumɛn u ye jɔnni f'u ye yalima u delila ka mun ɲini u fɛ ko nkalon don bɔ jabate ko in kɔni gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten i bɛ kuma yɛrɛ taa f'a dɔn sabula kununko fo kunna sini min y'u ka minisiri min b'u ka kunnafoni lase o ni dɔnnikɛla kibarumaw ye ɲɔgɔn ye bɔ jabate k'a dɔn min kɔni bɛ taa ɲɛ kan o de ye nimisa ani nkalon sabula min ye farafinna ani jɛsɛnna ni jamanabaw ka tɔn olu bɛɛ lajɛlen fosi sisan kɔni a bɛ min nɔfɛ k'u bara ka Korowari-kaw kɛ nkalontigɛla ye ka Korowari gouvernement kɛ ziirindala ye olu tɛna jɛ n'o ye sabula ko kelen filɛ nin ye bɔ jabate k'a dɔn olu ni dɔ de bɛnnen don a kan olu ni dɔ de fɔra bɔ jabate k'a dɔn an bɛ donni min na ko bi Abidjankaw foyi ma t'u ye sa min ye babali kumaw ani karatu kumaw ye n'i y'u ka jamanakuntigi ka kuma mɛn bɔ jabate u b'a ɲini Mali fɛ cɛ 49 in u ka bila sisan ɲininkali t'a la taa kana t'a la u k'u bila a kana taa kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye gɛlɛya min bɛ se ka don Mali ni Korowari ni ɲɔgɔn cɛ n'a t'a kɔnɔ a k'a kɔrɔbɔ ni ma taa cɛkɛ don a bɛ jasini dɔgɔma i ka kuma to a bɛ ɲɛnabɔ a bɛɛ ni sanbɛlɛ cɛ a bɛ ɲɛnabɔ n'a t'a kɔnɔ a k'a kɛ a bɛ ɲɛnabɔ Mali kurunin sini sɔgɔma ni ma t'u ka cɛkɛ dun a n'a jɛgɛ kɛnɛ a bɛ ɲɛnabɔ a bɛ ɲɛnabɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ a Bamako wula karamɔgɔ daba tungura hali bi bɛ ko min na o ma ban ne bɛ n tigɛ don ko kura radar sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction karamɔgɔ daba tungura o ko min ye Mali karamɔgɔ daba tungura i b'a ye k'a fɔ jɛn ti ka kɛ Mali kɔ dɛ a ko jarajɛkulu dɔ bɛ n'o ye G5 Sahel ye G5 Sahel ale bɛ jamana 5 mana karamɔgɔ daba tungura u ye dana juguya mun ta ne ka Mali sɛgɛrɛ ni ka Mali kumaniya a ɲɛmaayaso la min kɔni an ka jamana marabaw y'o dimina ni ka funu karamɔgɔ daba tungura ni ka an ka jamana sama ka bɔ G5 Sahel la ni k'a kɛ G4 Sahel ye sɛbɛnnikɛla ko Mali ale tun bɛ jɔyɔrɔ mun na jɔyɔrɔ ncinin tɛ sabu n'i y'a lajɛ bamancɛ wale bɛ jamana minnu kɔnɔ an ka jamana b'o camancɛ yɛrɛ la a ko jamanakuntigi minnu y'a hakilina ta a don kama o wulila ka se an ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta IBK k'a yira k'a fɔ tɔn min bɛna sigi ni Mali ma don a la k'a bɛna kɛ tɔn lankolon ye Ibrahim Boubacar Keïta ale sɔnna jarajakulu in san o san nafolo de bɛ bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka dana ta ka da kɛlɛkɛcɛw kɔ ka yaala karamɔgɔ daba tungura min ye an ka jamana ye a nunjuru tun b'ale bolo waati tɛmɛnenw la min ye an ka jamana ye ale jɔyɔrɔ de tun ka bɔ a baaraw la min kɔni jamanakuntigi minnu y'a kɛ u caman tɛ jamana kɔnɔ ni waati la sɛbɛnnikɛla ko min ye Idrisi Déby Itno Tchadi masakɛ ale tɛ yen bilen Ibrahim Boubacar Keïta ale tɛ yen min ye Mamadou Issoufou ye ale tɛ yen min ye Oroch Marc Christian Kaboré ale tɛ yen karamɔgɔ daba tungura a tɔ tora min ye Moritani jamanakuntigi ye sɛbɛnnikɛla ko a ko hali maa min fana y'a tigɛ bila o fana tɛ yen masakɛ kura nana a ko masakɛ 5 min ye nin hakilina sigi sen kan karamɔgɔ daba tungura a si tɛ jamana kunna nin waati la a ko minnu bɛ an bɛ don min na ko bi jamana sababa kɔnɔna la karamɔgɔ daba tungura minnu bɛ ni fanga yɛlɛma donna o jamana kɔnɔ o jamanakuntigiw olu kɔni bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen na ni k'u ɲɛsin an ka jamana ma k'a yira k'a fɔ munna Mali bɔra la Mali dun bɛ bɔ a la don min na an y'a fɔ ka jɛya ni ka nɔgɔ bɔ a la min ye ɲɛmaya ye karamɔgɔ daba tungura a bɛ munumunu an ni ɲɔgɔn cɛ min ye Tchadikaw ka jamanakuntigi maa min Idrisi Déby ale ka fanga tɛmɛnen ko a kun kan ka di colonel Assimi Goïta ma u y'u pan kunna ka dana juguya kɛ ko Mali sanctionné don CEDEAO fɛ min ye Faransi ye ko ni Mali dimini bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ ni k'u pan Mali kunna k'a tɛ di Mali ma min ye Mali ɲɛmaw ye karamɔgɔ daba tungura o fana ko k'a ma se filala ko ye an ta ma se o la n'an ni ɲɛmaa min ka kan
n'a y'an kumaniya ma o kuma an fana t'a la bilen a y'aw ka baara kɛ n'aw yɛrɛ ye karamɔgɔ dɔ b'a tungora tɔn tora jamana 4 ni ɲɔgɔn cɛ u y'u sigi ka lajɛ boloda ni k'a da tulu la k'a da jaba la a baara ta an ka Mali ɲɛmaw deli karamɔgɔ dɔ b'a tungora n'u ma segin u jɔyɔrɔ la ko tɔn in kɔni a laban bɛ ci don dɔ kunu tuguni min ye Nizɛrikaw ka masakɛ ale kɔni wulila ni ka taa maa min Idrisi Debi fɛ yen karamɔgɔ dɔ b'a tungora u b'a fila u y'u sigi ka kuma k'a yira k'a fɔ Mali jɔyɔrɔ ye min ye a dɔnna Mohamed Bazoum ko a ko an ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ an ka colonel deli ni colonel Ashimi Goïta ma deli karamɔgɔ dɔ b'a tungora a ko min ye jɛrɛjɛkulu ye k'a tɛna bɔ karila kan tɛnɛ sɔrɔ koyi o kuma a laban a na kɛ misi pannen birikɛla kunna i na wele ko cɛ sonsorolen sɛbɛnnikɛla ko min ye lajɛ belebele u bɛna boloda tile 2 in na ni ka wele ka don Mali kɔnɔ ka min ye colonel Ashimi Goïta k'a deli a ka sabali u ye min ta k'a sɛgɛrɛ k'a ma bɛnnɛ a yɛlɛ ni a k'a boloda dusu la Mali ka segin a nɔ na ni Mali seginna a nɔ na k'u de bɛna nin kura fiyɛ G5 Sahel la ko n'o tɛ k'u n'u ka koso ni kasaw cɛ ni ka dakolon ci bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ sa kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ radar kɔnɔ a ka bi bɔli don Hamɛ Jakite i k'a dɔn te ko i ma premier ni y'o min an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ka taa ni kuma tɔ ye Mɔgɔ dɔ b'a tungara n taara n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la siga t'o la bala cogo bɛ di Jabate fɛn tɛ bolo min na n'i k'i b'a tɔnɔmi ni Ala ma jan kɛ a bɛ kari i bolo Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula Jabate k'a dɔn kunnafoni dili ye tiɲɛ ye kunnafoni telima dili ye tiɲɛ a bɛ maa nafa nka n'a bɛɛ lajɛlen kɛra nkalon ye a laban bɛ kɛ tɔɔrɔ ye compagnie Aérienne Sky Mali Jabate i k'a dɔn u ye kulekan bɔ wa ni Ala ma jan kɛ u bɛ t'u ta da bɔgɔ jeninen kan sɛbɛnnikɛla ka fɔ la Jabate nkalon don i k'a dɔn kolokala kuma don n m'a ye n m'a mɛn sɔrɔdasi 49 min minɛna aéroport la Jabate k'a dɔn réseaux sociaux kan dɔ de filɛ ka kunnafoni n ka kunnafoni di joona mɔgɔw k'a dɔn ko n yɛrɛ bɛ ko kalama Jabate k'a dɔn haraba i k'a dɔn dusumango tɛ fa tuguni na a sina ka sɛbɛnni kɛ ten réseaux sociaux kan ni ka yari min ye dimanche 2 juillet kalo tile ta sɔrɔdasi 49 min bɔra Kodowari u kun bɛ avion min kɔnɔ Sky Mali ka avion don o de y'u donni ka bɔ Côte d'Ivoire ka na Jabate i m'a ye i m'a mɛn maanifin bɛ se ka kunnafoni jugu di cogo di kunnafoni min sen t'a la bolo t'a la awa min kɔni ye Sky Mali ɲɛmaaso ye u ko nkalon don sini olu mana ni maa ye jango min ye Kodowari sɔrɔdasiw ye u ma don olu ka avion kɔnɔ olu mana n'u ye o tuma nin kunnafoni di jugu minnu filɛ nin ye a bɛna ni balawba de ye wa a bɛna ni tɔgɔtiɲɛba de ye tiɲɛ don réseaux sociaux nafura dama an ka jamana kɔnɔ Jabate i k'a dɔn anw kɔni y'a maliyɛn kɛ kunnafoni o kunnafoni n'o ka kan ka fɔ réseaux sociaux kan walima o man kan ka fɔ Jabate a ko kɔni kɛra caatiri bɔyɔrɔ de ye sɛbɛnnikɛla ko a bɛna taa réseaux sociaux matarafaba dɔw bɛ yen Jabate k'a dɔn olu kɔni bɛ baara ɲuman ni wulikajɔ ɲuman na sabula u bɛ kunnafoni dɔw di Jabate a bɛ mɔgɔw nafa kosɛbɛ nka n'a kɛra bɛɛ don n'a na Jabate téléphone barani kelen zan i k'a dɔn ka tila ka wulikajɔ boloda i mana fɛn o fɛn ye walima hali mana min mɛn baroda la Jabate i na se k'o sɛbɛn ten a k'o t'a kɛcogo ye tubabuw ye réseaux sociaux dilan min kama Jabate k'a dɔn kunnafoni sira nɔgɔma don a wari bɔ man ca Jabate wa a bɛ mɔgɔw kunnafoni joona nka dɔw kɔni y'a kɛ i k'a dɔn a ka di n ye cogo min b'a kɛ ten o ma fɔ a la min kɔni Sky Mali maa min kɛra sababu ye ka nin kunnafoni ta ka a jɛnsɛn ko Sky Mali de nana ni sɔrɔdasi 49 ye a ta 2 ni tila sabula ayiwa min ye bɔgɔ jeninen ye Jabate k'u bɛ t'u da bɔgɔ jeninen kan n'o dun kɔni kɛra i k'a dɔn ayiwa o ye baara tiɲɛnen ye a ko an k'an jan don an yɛrɛ la réseau kan Jabate kuma caman de bɛ banamini Allah Allah min yɛrɛ bɛ ne tɔɔrɔ maa yɛrɛ minnu yɛrɛ fana bɛ wuli ka t'u yɛrɛ ka hadamadenya da réseaux sociaux kan k'a bɛɛ kɛ tiɲɛ ye a ka vie privée muso a ka furuko a ka kɔɲɔko ka t'o bɛɛ da réseau ka t'i yɛrɛ lajaba k'i yɛrɛ wariba a bɛɛ tubabu ma nin kɛ o ayi
olu minnu ye réseau créé wajibati olu ma dabɔ nin kama a dabɔra kunnafoni telima se tɛ maa minnu ye olu ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ yɔrɔnin kelen nka n'a kɛra i k'a dɔn da sidɔn ye ala m'an kisira nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona l'indépendant Masiriba n'o ye o Bari fulakɛ Bari a ko ɲina Iji karamɔgɔ Daba Tunkara ale kun cɛra nka min ye agence de voyage ye u dimi bɛ karamɔgɔ Daba Tunkara u tɔɔrɔlen bɛ sabu ni tɔɔrɔli ko kɛr'i la i n'a ɲɛfɔ jamanadenw ye a ko agence de voyage ka jɛrɛjɛkulu bɛ yen n'o ye association malienne des agences de voyage karamɔgɔ Daba Tunkara et de tourisme dalatɛlɛ an ko ma ko AMAVT o don maa min y'a ɲɛmaa ye o de ye madame Sise Fadimata Kuyate a ko olu sigilen bɛ u ka agence baara la karamɔgɔ Daba Tunkara sariya de kɔnɔna la o kuma min ye taamadenw ye k'u ta ka taa n'u ye Maka ni ka taa Iji baaraw kɛ ka segin sɛbɛnnikɛla ko kabini 2019 min ye bana jugu min donna diɲɛ kɔnɔ n'o ye covid ye karamɔgɔ Daba Tunkara a ma jamana bɔ jamana la a kɛra sababu ye min kɔni yɛrɛminɛw ye olu bolodara jamaw kan ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ yɔrɔ o dabila la magankaw ko k'u ye datugu bɛɛ lajɛlen ɲɛ ko Iji tɛ kɛ san 1 san 2 karamɔgɔ Daba Tunkara maa tɛ ɲɔgɔn dalajɛ Makan jamana kɔnɔ nka min ye 2022 ɲina magankaw nana jateminɛ kɛ ko bana in fanga bɛ ka dɔgɔya u ye dayɛlɛ diɲɛ ma ɲɛ ka kɔn o ɲɛ min ye madame Sise Fadimata Kuyate a ko Mali agent de voyage karamɔgɔ Daba Tunkara u ka ca fo ka dama tɛmɛ a ko kota min kun dilen bɛ u ma min ye maa 103 a n'a kunkanfɛn ye a ko banajugu in nalen karamɔgɔ Daba Tunkara magankaw ko jamakɔrɔlenw bɛ taa ka kɔrɔ o kuma ko tɛna taa ɲina belebele bɛna b'o la o kuma k'olu bɛ fɛ ɲina Iji yɛrɛ jama kana tɛmɛ maa 1,000,000 kan o kuma u ye min ta ka di Mali ma Mali fana ye min ta ka di agent de voyage ma karamɔgɔ Daba Tunkara o de ye maa 6,000 maa 6,000 a ko bɛ mun de ɲɛ agence ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ karamɔgɔ Daba Tunkara olu ye maaw tɔgɔ sɛbɛn 2020 Iji ma kɛ 2021 Iji ma kɛ ɲina 2022 maa minnu bɛ u bolo u bɛ t'i jɔ fo maa 15,000 la n'i ye maa 6,000 d'olu ma k'u ye fɛn kɛ wa sɛbɛnnikɛla ko u y'a jateminɛ k'a fɔ tiɲɛ don kota minnu dira ɲina karamɔgɔ Daba Tunkara k'a bɔra magankaw fɛ hali bi k'u bɛ laɲini kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ u k'a lajɛ u ka dɔɔni fara kan o de kumu kɔnɔ min ye agent de voyage maaw ye u ka ɲɛmaayaso wulila karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka taa maison du Aji directeur fɛ n'o ye Abdoulaye Fala Sise ka taa laɲini k'a fɛ a k'a lajɛ min ye maa 2,000 ye u ka se ka fara olu ka maa 6,000 kan karamɔgɔ Daba Tunkara janko u bɛ se ka fo la cogo min na n'o tɛ maa min tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ maa 15,000 dɔwɛrɛ ma bila olu ka bolo ka maa 6,000 kɔ maa min bɛ n'o ka ca n'o tɛna taa o de dagosi ka bɔ a ko jateminɛ fana kɛra tuguni ɲina min ye jama dɔgɔyali o dɔrɔn tɛ dɛ dɔ tilala ka fara wari bɔtaw kan sɛgɛsɛgɛliw baaraw tilala ka bonya kosɛbɛ a ko jɛna n'o bɛɛ lajɛlen a ko min ye maa 2,000 ye a ko maison du Aji ale ɲɛmaaso karamɔgɔ Daba Tunkara a directeur ko k'a jɛna n'a ye k'a b'u fo u ka waleɲuman dɔn na u y'ale bonya an na wuli ka jɔ kɛ a ko min kɔni ye sɛbɛnfura ye maa 2,000 u k'o ladon joona joona yaasa olu ka visa ko ka ɲɛnabɔ olu ka siyɔrɔ ko u ka dumuni ko bɛnka ko kan joona joona wa k'a yɛrɛ wulila ni ka taa Makan jamana na karamɔgɔ Daba Tunkara olu sigilen kɔni nisɔndiyalen maa 2,000 wɛrɛ bɛna fara u ka maa 6,000 kan ko kumakan wɛrɛ sina ka bɔ tuguni ni i yolo ka bolo kɔrɔ ka sin ka kɛ jigilatigɛ ye ten komu min ye maa 2,000 kan ka fara kan karamɔgɔ Daba Tunkara k'a yira k'a fɔ ko jateminɛ ni fura ma se ka sɔrɔ a la o kuma ko min dir'u ma ten k'u n'u wasa don n'o ye o kuma k'o na kɛ ɲinan baara taabolo ye o kuma min kɔni ye jigilatigɛ sabu layidu de tun taara maaw ye k'a yira k'a fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara k'u bɛ taa mana gɛlɛya cogo cogo jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye sira di o kuma k'u ka visa ko baaraw daminɛna maa minnu bɛ u nisɔndiyalen bɛ u ka sɛbɛnfuraw ladonna visa kura ɲini na a yirala k'a fɔ k'u bɛna fara jama ta kan karamɔgɔ Daba Tunkara ka tila ka bɔ olu kɔfɛ tuguni ko ɲɛmaaw ma sɔn tuguni ko a ko ma ɲɛnabɔ ko maa caman bɛ ɲɛna u tora dusukasi kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara min ye agent de voyage ye olu fana tora dusukun kamikami kɔnɔ a kɛra jigi waro kɛnɛ kan da ye o kuma k'a ɲɛsin jamana marabaaw ma o kuma ko ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se ka kɛ bilen karamɔgɔ Daba Tunkara ni layidu taara a ka bɔ a sira fɛ layidu ka gɛlɛn fo ka dama tɛmɛ ka maanifin nisɔndiya ka tila k'i fosi ka bɔ a kɔrɔ ko ka jugu dɛ Makantaga n'a fɔra i tɛ sɔn a yɛrɛ ka t'i ɲɛ da alikaba kan fɛn man di k'a bɔ n k'i taara siɲɛ joli 7 i ye dɔ kɛ n'an di ne ka kɛ arabu ye sa
Ese wolofla awɔ o kuma karamɔgɔ dɔw kɛ jango san wɛrɛ ta i bɛ taa san wɛrɛ fana ka y'o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ fulakɛ bari ale ka sɛbɛnni don Bajibote n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don Bajibote k'a dɔn farikɔnɛjɛ nasiraw la Bajibote i k'a dɔn awɔ fédération malienne de basketball i k'a dɔn a ye gɛlɛyaba de don ani basketikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ Bajibote nka ko in a kɔlɔlɔ ni Ala ma fara Mali yɛrɛ kan an ka basketiko a bɛ sɔn ka daji Bajibote ni hakili b'a la juillet kalo tile 5 san 2022 fédération malienne de basketball Bajibote k'a dɔn ale ye awa sarakisɛ ta sarakisɛ min n'o barika bonyana kosɛbɛ sabula i k'a dɔn an ka basketikɛlaw min ye équipe nationale ye a basketikɛla maa 7 Bajibote i k'a dɔn u ye ŋaniya bɔ ka bin ni k'u jalaki Bajibote i k'a dɔn sabula Mali ma min n'a fɔra an ka taa Coupe d'Afrique kɛnɛ kan Bajibote denmisɛnw kun ye awa bɛnkan min kun b'u ni denmisɛnw cɛ n'o y'u ka primo ko ye o ma ɲɛnabɔ denmisɛnw fana ko k'u tɛ awa basketi kɛ i k'a dɔn awa u ye forfait kɛ ballontan kunfɔlɔ la filanan fana na u ma bɔ sabula primo ko ma se ka ɲɛnabɔ cogo si de la kabini o kɔni kɛra Bajibote i k'a dɔn o girinkajɔ kɔ o de fana taara wolo FIBA fédération internationale de basketball min ɲɛmaaba ye an ka jamanaden ye n'o ye Amani Ɲang ye Bajibote FIBA ka sariya jɛlen don n'i taara nin kɛnɛ kan k'i ban ka awa basketi kɛ kun o kun mana k'a la sa n'o kɔni b'i n'i ka jamana cɛ olu to o jateminɛ min kɔni ye awa tulo ye ani ɲɛnajɛ koya Bajibote o kuma o sariya fana bɛ boli kan o FIBA ka sariya boli Mali basketi kan Bajibote o de kɔni nana ni fédération fana ka dimi ye i k'a dɔn joueur 7 basketikɛla 7 k'u nin bɔ yanni diɲɛ wuli cɛ u y'u sen bɔ Mali ka basketiko bɛɛ lajɛlen na o na ɲɛ wa Bajibote o fana min kɛra i k'a dɔn basketikɛlaw Mali basketikɛla mangani fara awa i k'a dɔn kumaba kan u ye ɲɔgɔn ye kɛ ECK la ɲɔgɔn ye in kɔni bɔra ni min ye Bajibote i k'a dɔn Alassane Sangare ale de ye awa jɛrɛjɛkulu yɛrɛ ɲɛmaa ye u fana ye awa ŋaniyasiri kɛ ni nin kɛra olu ɲɔgɔn na minnu bɛ basketi kɛ maa 7 a ka fɔ k'olu nin ka bɔ basketi ko bɛɛ la fo ka taa fɔ diɲɛ wuli la olu fana ko u bɛɛ de nin d'a la bilen yanni diɲɛ wuli cɛ Bajibote k'a dɔn ko in kɔni gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula ko in balannen bɛ yɔrɔ min Bajibote k'a dɔn fédération ani ministère de jo t'a la aw de ye layidu di denmisɛnninw ma kabini u ma bɔ yan nin bɛ d'a ma fo ka taa fɔ u sera u m'o sɔrɔ ka tila k'a fɔ u k'u ka basketi kɛ ka sɔrɔ u ka primo ma di n'u ko k'u tɛ jouer Bajibote maa si se k'u jalaki aw ka tila k'a fɔ k'a b'olu gɛn yanni diɲɛ wuli cɛ o Mali basketikɛla bɛɛ ko sa k'u fana tɛ foyi kɛ bilen yanni diɲɛ wuli cɛ maa 7 min gɛnna n'o ma segin ka na olu fana nin d'a la Bajibote k'a dɔn ko kunnayara fo k'a fɔ k'a to ten nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ dɔ bɛ tun wɛrɛ ko an tɛ bi ta jɔ yan an bɛ bi ta jɔ yan Bajibote k'a dɔn kunnafoniw nasira la min ye Kulukɔrɔ maire ye an ka foli ani tanu b'a ye an ye kunnafoni sɔrɔ maire ye i k'a dɔn a bi ni ka san caman bɔ maa dɔw kun bɛ baara kɛ Kulukɔrɔ mairie la Bajibote k'a dɔn kuma ta baara la maire ka kungɛnɛya a n'a ka hakili jagabɔ a bɛɛ taara baara la o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ san caman bɔ sara dɔw balannen kun bɛ yen monsieur le maire Kulukɔrɔ Bajibote k'a dɔn sara ninnu bɛɛ kɛra an ye kunnafoni sɔrɔ sɔgɔmada in na nka ni Ala ni kira sɔnna a ko in dɔ an n'a ɲɛɲini ka se k'a kisɛ da lamɛnbaaw tulo kan waati kurunna Bajibote an b'an ka minɛnw jɛ sa an bɛ taa Bala Yira sanitaire an ka foli ni tanu bɛɛ ka ɲɛsin Bala Yira ma sabula min ye sokɔnɔ mina damu ye min ye n k'i ɲininka sokɔnɔ karo ye ka taa se Dakabana Ilisuruw ma ani ɲɛgɛnkɔnɔ mina n'i sera Dankɔrɔba fɛ Jelibugu la k'a ka dabɔ ka ɲɛsin kalanso ma i b'a sɔrɔ nin yɛrɛ kelen bɛ yen ka magasin témoin jɔ magasin belebelebaw caman de bɛ ayiwa Jelibugu fan bɛɛ fɛ k'a donni ka taa d'i ma hali ni ko ayiwa dugu kelen k'a karo da nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Bala Yira fɛ yen a wele min ye 74 26 55 55 i bɛ k'a dɔn Dankɔrɔba b'i laminɛ e ko mun a tilala ale kɔni